nin tagani ka seginw be senna kabini san kelen ɲɔgɔnna an ma a faamuya mun kama anw ka nafolo sarata ka ca ni an fadenkɛ cakɛda ta ye min ka kiliyan ka ca ni anw ta ye Sotelma masurunya seriya dɔ ka laseliw la ka tugu waati min na Sotelma min be baara kɛ ni GSM ye ne Move Africa Malitel tɔgɔ ye be ka kiliyan 700,000 laɲiniw kɛ Orange Mali ye a yira k'a fɔ ko olu ta hakɛw tɛmɛna $1,000,000 na kaban. Orange Mali dun ka lisansi be yɛlɛma waati min na a yɛlɛmara miliyari 100 de la nka fanga be kan ka miliyari 160 ɲɔgɔnna nafolo sefa la de bin Sotelma kan. Mali sɔrɔ ana a nafoloko minisiriso ye bataki ci Octobre kalo tile 14 wagati la san 2024 na Maroc Telecom ma awa k'u ka miliyari 160 ɲɔgɔnna de sara sefa nafolo la. Maroc Telecom ye a jira k'a fɔ ko olu ma ban o nafolokun sarali ma ko nga awa u be fɛ u ka a bila u ka juru min be Mali jamana la dala. Minisiri ma sɔn u taabolow ma. Bila ɲɔgɔnna dala tɛ yen Mali sɔrɔ ni nafoloko minisiriso baarakɛla ba dɔ ka sɛbɛntiyaliw la VOA ye fɔ ka se bi ma fan fila si tɛ ka kuma Sotelma ka juru hakɛw kan. Seerew y'a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ ko juru ninnu ma sɔrɔla Mali jamana ye nafolokun minnu ta ka bɔ cakɛda yɛrɛ ka baarakɛ nafolokunba la. A waleya a be kan ka kɛ gɛlɛyaba ye jamana fila Mali ani Maroc ka diplomasi siraw kan ye. Awa kɔrɔmasurun ye min ye wele bilala kɔkanko baarakɛlaw ma k'u kana kumaɲɔgɔnya kɛ a taabolow kan.